bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki i k'a dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar jamana kunnafoni a b'o de maana dɛ n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ sɛbɛnnikɛlaw ka magan suko ani dugusɛjɛ cɛ Boubacar k'a dɔn sɛbɛnni cɛɲe kɛ kunnafoni ɲuman k'o di o lakalili ye anw bolo Boubacar k'a dɔn o ye wajibi ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ an farala ɲɔgɔn kan ko an dafara Boubacar hakaja i k'a dɔn baara bi dadon nga baara nunjuru i k'a dɔn a bi cɛni in bolo Mamudu Suruni sabula fiɲɛ tulukala b'ale de bolo a b'a munumunu cogo min ka d'a ye nga bi denkura bɛ ngɔyɔ la sabula min ye sɛbɛnfuratigi ye min bɛ kow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ sɛbɛnfura la facture bɔla n'o ye Jean ye n'ale yɛrɛ nan'i sɔrɔ caméra ku la o tuma baara ɲɛna e ne fila Lɛn ni Mamudu mana yamaruya di an b'a su a kan Boubacar Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bɔli ko siɲɛ 600 siɲɛ 300 ani siɲɛ 60 ani siɲɛ 6 u ye dɔ kɛ Boubacar i dabɔ n ka kuma na o bɛ fɔ maa yɛrɛ jɔlen ɲɛna Boubacar Sidiki a ko i k'a dɔn kiiri dɔ bɛ sen na hali n'a mankan barika ma bonya nka maa minnu b'a la ko jalaki binnen d'u kan maa kolo girinbaw maa minnu ye foroba baara kɛ jɔyɔrɔ belebele baw la jamana kɔnɔ olu de ni kiiritigɛlaw karilen bɛ ɲɔgɔn na Boubacar i k'a dɔn a tile 12nan min ye ɲininkali ye o y'a tɛnku général Bɛnba Musa Keyita la Bɛnba Musa Keyita a ma kuma in da yɔrɔ jango ye a ko bi n kɔni ani baga baara ka k'ale ma k'a sababu kɛ nin fɔn fɔ baara ka ɲɛfɔ nin fɔn fɔ bɛɛ i k'a dɔn ale bɛ min don a na o de ye nin kelen de min kɛra ale ɲɛna min y'a wariko kuma ye a minɛnzanko kuma Boubacar a kabini a kuma bɛ fɔ ka taa a bolonɔ bila sɛbɛnw kɛ a ko don kelen da kelen ale ma ɲininka a da ma don a la Boubacar Sidiki i k'a dɔn fɛn ma sara a la n'a dun ma ɲɔ kɔ minnu ni minnu kɔnna ale ɲɛ ko in na walima minnu fɔra ale kɔ ko in na n'olu kan ka ɲɛdɔn olu de kan ka wele ka t'u ɲininka sariyatigiw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Général Didier Dako ani Général Ablaye Kulubali olu de bi dɔ dɔn a na n'o tɛ ale kɔni tɛ Boubacar sɛbɛnnikɛla ko ko n'i y'a ta k'a lajɛ état-major général des armées Mali juillet kalo san 2017 ka n'a bila mars kalo san 2019 Boubacar i b'a ye k'a fɔ ko in bɛ tali kɛ nin waati ninnu kɔnɔ min kɔni ye kiiritigɛlaw ye Boubacar Sidiki u sɔminen de don k'a fɔ wariba kule dɔ tununna min ye sanni dɔ ye n'o ye mobili sango ye sɔrɔsiw ka mobili min n'u k'a ma ko contrat paramu Boubacar i k'a dɔn gɛlɛya caman donna na wari caman de tununna sɔmi kelen don la Boubacar sanni wɛrɛ fana bɛ yen paramu tɛmɛnen kɔfɛ o de ye empereur Boubacar Sidiki ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn kelen ko fɔ min ye général Bɛnba Musa Keyita ye a ko a bɛ kuma fɔ kiiritigɛlaw ɲɛna nin ko ninnu yɛrɛ bɛ daminɛ don min ale ti Mali yɛrɛ kɔnɔ koyi ale kun d'an bɛ jamana ka ci la Nations Unies i k'a dɔn o jabala la nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra k'a ban k'a sɔrɔ ale yɛrɛ ti yan général Bɛnba a ko n'o y'i bɔ yen jalaki min binnen don n'o ye complicité de faux usage de faux Boubacar Sidiki ka taa se fana min ye atteinte au bien public Boubacar Sidiki k'a dɔn ninnu ye jalaki juguba de ye nka ko in yɛrɛ n'i y'a mɔnɔbɔ a bɛ taa tɛnku ministre kɔrɔ la min ye cɛna ayiwa Kulubali cɛman Ibɛri Kulubali a don ale tun ye sɔrɔsiw ka ministre ye Bubu Sise ale tun bɛ nafolo kunna Boubacar Sidiki ani maaba caman wɛrɛ a ko min ye nin ko in ye k'a fɔ a tiɲɛ walima nkalon ale tɛ fɛn bɔ a la parce que a t'a dɔn a ko n'o y'i bɔ yen Boubacar Sidiki a ko wulikajɔw ni jateminɛw na a ko don min ale bɛ wele ka na sɔrɔsiya ɲɛmaa sɔrɔ n'o ye chef d'état-major général des armées a ko ale ye kɔlɔsili min kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa sɔrɔsiw mago tun bɛ minan na minan kelen kun de ye sabula min ye lakana bolo ye ani jamana kɔlɔsili bolo ye a k'i k'a dɔn marifaw ka taa se u n'a nɔna ma a k'o dɛsɛ kun bɛn a k'o kɔni o tɛ nkalon ye a bɛ se k'o sɛbɛntiya nka minan minnu kɔni zanna n'o ye paramu ye Boubacar Sidiki a k'i k'a dɔn nin minanzanko in kɔni ɲɔgɔn ye fɛn o fɛn kɛra a la Boubacar Sidiki a kelen de ye min kɔni ayiwa n'ale da donna la walima a kɛra a ɲɛna n'o yɛrɛ y'i bɔ yen Boubacar Sidiki a k'i k'a dɔn ministre ka laadala ɲɔgɔn ye dɔ kɛra
kɛra min kɛra janvier kalo san 2019 min ye jamana kuntigi ye ale yɛrɛ de kun y'a ɲini ɲɔgɔn ye ka kɛ joona joona o k'a dɔn hali ɲɔgɔn ye min filɛ nin ye Boubacar Sidiki k'a dɔn kun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin minɛnsɔngɔ ni fɛnw ma ale da ma don a la a ma fɔ a ye a ko k'i bɔ yen Boubacar Sidiki a ko jɔn ko a la n'u ma jateminɛ kiiritigɛlaw ma jateminɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ale kun bɛ fanga bon min na sɔrɔ a si kunda ale yɛrɛ bɔra baara la mars kalo tile 29 san 2019 o dun y'a sɔrɔ minɛn fɔlɔw nana Boubacar Sidiki k'a dɔn yalima ayiwa kalo 5 kɔfɛ ale bɛ se ka mun f'o la fɛn min ma k'i ɲɛna a ko n'o i bɔ yen min ye général Musa Bemba Keita a ko a bɛ kiiritigɛlaw a dalen d'u la u ka faamuyali sɔrɔ a danganiyalen don n'a ye k'a fɔ Mali kiiritigɛlaw u bɛ tiɲɛ nɔfɛ wa u na tiɲɛ fɔ nin ko in na a ko jalaki minnu fɔlen don ale kɔni dalen don a la k'a fɔ ale jabajɛlen don a la passe ale nin tɛ nin na ayiwa a ma k'a ɲɛna a nin da la a ma sara a la min ni minnu kan ka wele ka taa ɲininka n'olu nana masumalen dalen don ten k'a sɔrɔ ka kɛ n'a fɔ u ma fɛn kɛ o de ye général Didier Dako Ablaye Kulubali u k'olu wele k'olu ɲininka olu de b'a kalama a kɛra olu de ɲɛna olu de b'a bɛɛ lajɛlen jalatigɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tugara ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko sɔr de Bamako wula sɔr de Bamako Laya Jara nin y'a ka fasiri ye Laya ko i da bɔla sɔrɔsiw ka minɛsanko ko kuma min na sisan an bɛ pan pewu an bɛ taa Abidjan n'an taara ye i b'a ye k'a fɔ an ka maliden min bɛ yen n'a minɛn bɛ ka don kaso la Abidjan Côte d'Ivoire dugukolo sanfɛla la Mamadou Hawa Gassama jɔn ko ala n'i y'a ta k'a lajɛ CNT membre don wa n'i y'a lajɛ a ka taama dɔ senfɛ ka taa Côte d'Ivoire jamana kan Côte d'Ivoire faamaw olu sina ka tɛgɛ de d'a kan ni ka taa bila kaso kɔnɔna na maa min wulila k'a kulomagɛ o y'an yɛrɛ ka maliden dɔ fana ye na an ka ministre de la justice kɔrɔ dɔn n'o ye kiiriko ministre kɔrɔ ye maître Mamadou Ismail Konate o de wulilen bɛ ko a b'a sɔrɔnali don wa min ye ko in daminɛ fo ka taa se juma tɛmɛlen ma n'o bɛnna janvier kalo tile 9 ma san 2026 i b'a ye k'a fɔ tribunal correctionnel d'Abidjan min ye procureur de la république ye ale kɔni ye jalaki min ta ka ɲɛsin a ma a y'a jira k'a fɔ min ye Mamadou Awa Gassama ye jɔnko ala min ye san 5 ye a bu datuguli o kɔni o bɛ ta ka a sɛgɛrɛ fiɲɛ tɛ a fifa wa min ye sɛfɔ wari 1000 a b'o fana sara i ye kalo tigɛ fiɲɛ t'a fifa 50 ans emprisonnement ferme o bɛ wele cogo di da suwalen don a da la nka fiɲɛ n'a fifa kɔni e ye dɔgɔkun kelen e ye dɔgɔkun fila kɛ d'emprisonnement ferme fiɲɛ min ye fifa emprisonnement ferme foyi kun tɛ ne ta ye e ta kun ye jumɛn emprisonnement ouvert ayiwa emprisonnement volant ayiwa baasi tɛ naam ne ko mun ye kɛ nin maa sugu ye yafama naam min ye Mamadou Awa Gassama ye b'a ye k'a fɔ a kɔni ka kɔrɔfɔ a kɔni sɛbɛn kɔrɔ gɛlɛya la sɔrɔnali dɔ la n'o ye maître Ismail Konate ye ale kɔni y'a jira kunnafonidilaw la sa doni kama jaabi in bɔli ka bɛn a y'a jira k'a fɔ ko nin k'ale kɔni dabali banna min ye san 5 ye maa min do ka kɔn nin jaabi bɔli ye i b'a ye k'a fɔ min ye Mamadou Awa Gassama jaabi ye donc ala a ye yafa deli kɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamanakuntigi ma ani Côte d'Ivoire faama bɛɛ lajɛlen ma a ye kuma minnu fɔ ni kuma ninnu kɛra gɛlɛman ye donc ala k'a bɛ yafa deli ka ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen nin yafa ɲini o ma kɛ sabu ye a ka san 5 kaso o ka ta ni ka di a ma koyi bawo san 5 min ye procureur de la république ye Côte d'Ivoire tɔgɔ la o kɔni y'a jira sa k'a fɔ a n'o kɛ wa min ye sɛfɔ wari 500 ye o fana a n'o fana sara wa jaabi yɛrɛ n'o ye jaabi labanw ye o na bɔ ni ka d'a ma k'a ko yɛrɛ ni k'a sɛbɛntiya janvier kalo in tile 30 san 2026 maa bɛ ɲininkali de kɛ sa yan'o don cɛ yalima min ye Mamadou Awa Gassama jaabi ye a ka jaabi a n'a ka sɔrɔnali donna n'o ye avocat ye maître Mamadou Ismail Konate yalima a bɛna wuli ka jɔ kɛ waasa min ye maa kofɔlen ye a ka se ka a ka san 5 min n'o talen bɛ ka d'a ma a ka se ka bɔ o la wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ye n ko ye sɛbɛn ye don min na y'a salo ka bɔ sɔr de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri dun
sɛbɛn sɛbɛn min n'u k'a ma le focus wakati k'a dɔn sɛbɛn fura in ŋana don a boloko 300 ani siɲɛ 20 Bouakari maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko STD an ka taa Joro wakati k'a dɔn Joro ale sufɛlama ka di n'a tilefɛlama ye Joro doigt o jɔba tɛ bɛɛ ye an minnu bɛ bɔ Segu jamana na anw de bɛ Joro doigt dɔn ayi bɛ fɛ k'i ka Segu kaya fɔ sa mun bɛ Joro fɛn man di Joro ye o 2014 in tɛmɛna ye o e kun taa mini an kun taara sensibilisation na USAID ka programme dɔ tun bɛ yen ye tile 20 ni kɔ kɛ a zone na ye a bɛ cogo di ayiwa aw ye animation kɔni kɛ sufɛ an tɛmɛna tabarika Bujalen Bouakari STD ko a ko Jorokaw fɛ yen a ko i k'a dɔn e ko in a k'i ne ka bana minisadi sabula gɛlɛya min n'a n'u kun bɔlen bɛ ofisi kɔnɔ ofisiri Bouakari Sidiki i k'a dɔn a gɛlɛya in i k'a dɔn a samanani dan ye Segu jamana na Joro mana fɔ a bɛ ɲɛdɔn Bouakari i k'a dɔn sɛnɛ ma diya ɲina samiya i k'a dɔn a ma diya kosɛbɛ o k'i bɔ a la min ye gɛlɛya caman dara ɲɔgɔn kan maa minnu kɔni ye malo sɛnɛnabaw ye n'u b'a a sɛnɛ ni k'a jago Bouakari k'a dɔn ayiwa dɔw kɔni dan bɛ u jɔ ni maroto ye ko fo k'u kunji o ye acheteurw ye minnu bɛ malo san ni ka laban kana feere Bouakari Sidiki k'a dɔn olu kɔni dan bɛ ni gɛlɛya de ye sabula sɛnɛkɛla ɲinan samiya n'i y'a ta k'a lajɛ angɛrɛ sanni kɛr'u ma mataba ye jiko yɛrɛ laban fana nana gɛlɛya dɔɔni nin dama o bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye i k'a dɔn sɔrɔ kana bɔli kɛ o de la min ye a bɔ malo sɛnɛnaw ye u jigi dalen don u ka san munmɛ musaka bɛɛ u bɛ balo min feere o de bɛ taa bɛn u ma n'a fɔra minnu bɛ deli ka n'a san olu ka taa ni ŋaniya ye ŋaniya min bɛ kɛ sababu ye k'u ka prix bɛɛ lajɛlen jigin sabula u taa mɛ ni kuma min ye y'o dɔn de essence gɛlɛyara essence tɛ sɔrɔ o kuma an b'a san nin de la waati ka sin k'a ka taa bi u ka k'a sɔngɔ bi ala ka barika don ayiwa min ye orange la waati sɛbɛnnikɛla ko diɲɛ laban in na téléphone ko min daminɛnen filɛ a laban bɛ ni ka kɛ n'a fɔra jate ye kɔ koyi sabula min ye malo sɛnɛnaw ye e ko acheteur kɔrɔ minnu bɛ taa sanni kɛ e k'u m'u bana mini n'u u y'u cunu ye o wari u y'u cunu ye sabula commerçant ba jagokɛla minnu bɛ Bamakɔ ani dugubaw la n'o olu bɛ malo san k'a feere u yɛrɛ sina ka téléphone ta k'olu wele cɛw nin tɔni hakɛ bɛ n bolo i b'a sa joli Bouakari Sidiki olu bɛ sɔngɔ min fɔ foyi man di sɛnɛkɛlaw kɔ o tuma ninnu kɔni coxeur i k'a dɔn acheteur coxeur u tora 0 la Bouakari Sidiki ko a kɛn bɛ gɛlɛya da ye dɛ o don wo bɛ taa kalili bɔ ka jɔ yen i b'a ko bɛna kuranɛ jigin téléphone ko in na yarɔ téléphone in kɔni gɛn bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen sarada kɛnɛ kan u yɛrɛ maa bɛ kɔmana tugun bamanan sɔminen c'est fini baara banna o u yɛrɛ bɛ se ka téléphone la allo Zumana don wa Zumana ayiwa malo prix bɛ cogo di malo prix cogo bɛ na Bamakɔ ye aw b'a san joli nin dun bɛna san 40 kana feere Bamakɔ ma 60 ni Bamakɔ yɛrɛ ko k'a b'a san 60 kun e ma to a la ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ focus kɔnɔ a ka bi bɔli la Sidiki n bala cogo bɛ di karamɔgɔ tɔgɔ tun wɔɔrɔ misirimaa ka kɔfilɛ ɲɛfilɛ ladalatilen don n'o tɛ a tɛ a kun bɔ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko focus focus Sidi Yaya Jalo fulakɛ nin y'a ka fasiri ye a ko min ye anw ka jagokɛlaw ka soba i y'a dɔn a bureaukurasigi sɔɔni ɲɛko kelen panko kelen ani ɲɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ février kalo don n'i ma fili février kalo tile 8 san 2026 wa n'i y'a lajɛ fana min ye o bureau sigi ye dɛ chambre de commerce d'industrie Jumali maaba caman kɛ bɛ k'i kanabɔ ɲɛmaaya jɔyɔrɔ nɔfɛ Maju Sɛnpara ka taa se maa wɛrɛw ma bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ bɛ k'a jira sa ni danaya dilan ale kan o na kɛ sababu ye gɛlɛya minnu bɛ anw ka sɔrɔ bosobaw da la fo ka taa se usine tigiw ma o n'a fɔra ɲini a bɛɛ lajɛlen na teliya la nka n'i ye ko in ta k'a lajɛ fasiriba kɛ bɛ k'i sinsin fɛn min kɛ i b'o dɔn wa o de ye chambre de commerce d'industrie Jumali an k'a ma ko CESIMU a bureaucratie
kɔrɔsigi février kalo o kɔnɔna na san 2026 min ye kalata min n'o bɛna baaraw bɛna boloda a kɔnɔna na baaraw ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ o bɛ kɛ sabu ye bisi basa ni ɲɔgɔn sama a n'a sɔsɔliba o ka se ka dabila o bɛ se ka majɛ cogo min na i b'a ye k'a fɔ min ye a ko in yɛrɛ a labɛnli jɛkulubaw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ sabati min ye tɔn in ye a tɔn in a bureaukurasigi a ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ wa min ye maju sɛnbara ye a ka direction de campagne olu kɔni kɛn bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ nka fasiriba ka fɔ la i b'a ye k'a fɔ min ye maju sɛnbara ye a ka se ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ ka se ka a ɲɛmaya jɔyɔrɔ ka fari da ka baara caman kunba caman ta ka ɲɛsin usinitigiw ni jagokɛla misɛnman ni kumaba ma i b'a ye k'a fɔ min ye maa min kɔnɔ ale ɲɛ o de ye Yusu Bacili ye Yusu Bacili o kɛlen ka kɔlɔlɔ sɔrɔ danaya dala maju sɛnbara kan waasa a ka se ka jagokɛlaw ka baara a ka se ka tɛmɛ n'a ye wa o manda min n'ale y'o tɔ laban dɛ o biro kura sigili o kurakurayali baaraw olu de kan ka boloda février kalo nata san 2026 waasa min ye jagokɛlaw ye degun ni gɛlɛya minnu bɛ u kan o baaraw fɔlɔ o kɔlɔlɔ a ka se ka sɔrɔ joona nka n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye nin baara ye a tɛ sira sɔrɔ bɛɛ fo ka taa sɔrɔ ɲɛdɔn caman de bɛ i la nanzarakan fɔlɔ ko expérience n'i y'o sɛbɛnkɔrɔ lajɛ fana min ye maîtrise de prise en compte ye des impératifs n'i y'o de gɛlɛya o gɛlɛya n'o bɛ jamana kɔnɔna na jagokunda e ka se ka o ɲini k'o ɲɛdɔn wa fura minnu kan ka ta ka ɲɛsin jagokɛlaw ni usinitigiw ma jagokɛla misɛnman ni kumaba i kan k'o fura de sɔrɔ joona o fana bɔlen koyi i b'a ye fana k'a fɔ nin min ye nin biro sigi ye a biro sigi bɛɛ lajɛlen jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ bɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye maju sɛnbara ye n'ale ka manda bandɔla don wa n'a kɛn bɛ k'i kanbɔ kokura ko ni janto ma kɛ e ko min ye février kalo nata ye kalataw o tile binnen kɔ min ye birokura ye a ɲɛmaya a bɛ taa ni ka di maju sɛnbara ma a ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na nin ye sɛbɛn min y'a salo k'a fɔ focus kɔnɔ Sidi ye Jalo fulakɛ a ka fasiri don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nord Info Bouakari k'a dɔn sɛbɛnfura bi ko m'a bila bɔli la taalen ɲɛfɛ n'a f'i ye a ko ɲɔgɔn zamazama i k'a dɔn o kun yɛrɛ tɛ koyi Bouakari n'a sɔrɔla waati wɛrɛ don jamana wɛrɛ don nin ka ba in ko kuma in yɛrɛ n'o ye juraw i k'a dɔn u ka ɲɛmaa sigi ye a kun tɛ Bouakari ka sabula kabini sisan ko in yɛrɛ jɛlen don ni k'a ban a ko n'i ye campagne in ta k'a lajɛ min ye a ɲɛmaaya ye u kalifalen bɛ sifin dɔ ma min ye Bouakari Tanja ye a fana ye bana ye nafolotigi don cakɛdaba caman de b'a yɛrɛ bolo Bouakari i k'a dɔn maju yi wakili don la ele ni ndwa e ka taamaw kɛ i ka boli kɛ n'a ma ɲɛ e de ko aw bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan k'a fɔ ne kɛ n gabɔ o tuma e k'a wulikajɔ kɛ Bouakari wulikajɔ kelen sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jateminɛ kɛ bi bolonɔbila sɛbɛn min ye vote yɛrɛ banna ka sɔrɔ a ma kɛ koyi maa 100 ani maa 15 Bouakari k'a bɛɛ lajɛlen disiba a bɛɛ lajɛlen milliardaire caman ye ninnu bɛɛ lajɛlen u bolonɔbila sɛbɛn la ka ba k'a di maju ma maju i k'a dɔn anw ni e don sabula kami b'a ɲɛmaa tɔn filɛ e ka wulikajɔ ani ka cɛsiri jago la elɛ ni an kɔni dalen don la i ka tɛmɛ ni baara tɔ ye sɛbɛnnikɛla ko Bouakari k'a dɔn sɔrɔ bosobaw olu bi tɔnɔ de ɲini u bi nafa de ɲini Bouakari k'a dɔn jura i k'a dɔn feerekɛla a ko nafa a ko tɔnɔ Bouakari k'a dɔn o ye tiɲɛ ye nka jamana yɛrɛ bi bɔ bolola cogo min jamana hami ani jamana gɛlɛyaw u bɛ se ka duga cogo min Bouakari juraw u jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ a ko wulikajɔw ni jateminɛw na Bouakari k'o de la maa damadɔ kɔni taara ka kɛ ɲɛmaaso ye olu kɔni ka baara kɛ a technicien n'o ye technicien permanent Bɛnba Tija ni Kanajigi Bouakari k'a dɔn o kɔni limaniyalen don n'a ye a jɛnna n'a ye min ni min sɛbɛnnen don ka d'a ma ka ban Bouakari o wasara sɛbɛnnikɛla ko a ko directeur de campagne min ye Bouakari Tanja ye i k'a dɔn nin kamalen maa minnu ni maa minnu b'a kɛrɛda fɛ waasa i k'a dɔn vote don a ka fɔ maju ye tako kelen kuma caman d'a la Bouakari i k'a dɔn u ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ min ka taa o
baarakɛɲɔgɔnw ka t'olu dasumusumu k'u ɲininka wagati kɛ k'a dɔn vote natɔ don chambre de commerce o tuma hakilina jumɛn b'a la olu ko Boubacar Tandian ma tɛmɛ i ka t'i ka baara la min ni min kɔni ye vote ye anw jɛnnen don n'a ye wa anw bɛɛ lajɛlen ko Maju i bolo kuru Ba Seydou Sila Amadou Diadje Sangare Umar Ɲangado a fɔ ko Petit Barou min ye Hamad Daw Sila Lamini Dukure Sodufu Lamini kɛ an terikɛ wa ayiwa Sawa Olding Ibrahima Diawara IB Group min ye Mala denkɛ Seydou Nandume Toguna Agro Industrie Madame Cissé Jeta Dem min ye Sarangosi Sara Bakusi Maga Ablaye Aziz Mangane min ye Boka Bacil Mahamadou Yara Nangore Mahamadou La Tabajere nanga ma ko Mamala ka taa se Hamadan Awa Bokum Asa Keita Asa Keita Sembara Amadou Baba Konate Abeka min ye misiri caman den jɔ sa Abeka c'est mon grand frère Mama Dabita Nidako ani Michelin tigi ka taa se ɲininka Mama Ɲangado n'o ye NDC Sadio Bakili Baraka Petrol Bazin Gagnila Baraka Petroleum Gagnila ka Bazin min ye Boubacar La Tambadjeri Ousmane Gitey a kuma baara banna a kuma ka ɲi ten a ma ban dɛ wasirigi minnu ye chambre de commerce président kɛ ka tɛmɛ Jamil Bita Mamadou Cɛni Konate Yusufu Bacil wasiri ka a ko Yusufu Bacil ko a ko maa min bɛ se k'ale jɔyɔrɔ in fa ka sɔrɔ ale tɛ kɛnɛ kan o ye Maju Sɛnpara ye o tuma ale kelen bɛ ka welewele da kɛ a ka dɛmɛ bɛ Maju ye n'o y'i bɔ yen Sanusi Buya Sila n'o ye APK min ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra ka bolonɔ bila sɛbɛn kɛ ka di Maju ma wasirigi n'a sɔrɔ i k'a dɔn vote ye bi ye a ko an tɛ taa yɔrɔ jan ka sababu kɛ mun ye ayiwa min kɔni ye ayiwa foroba baara ye sariya n'a taabolo don n'o tɛ vote banna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nord Info kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ wɛrɛ Nord Info an bɛ u fo tɛgɛ don ni sama bɛ bɔ sababu k'a ma ko Nouvelle Horizon ɲɛdankura Nouvelle Horizon Mamani Touré nin y'a ka fasiri ye Mamani ko kɔrɔfɔ min n'o kɔni b'a la ka bɔ an ka marabolo fɔlɔ kɔnɔna na usine tigi kunda i b'a ye k'a fɔ min ye usine Stone ye min ye anw ka sɔrɔ bosoba dɔ ta don n'o de ye Ibrahima Diawara ye IB Group ɲɛmaaba i b'a ye k'a fɔ min ye Mamurutilenw ye jatigɛ walekɛlaw n'an k'u ma ko terroristes e ko o ma taa bɛn usine in ka ko kura tun wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye kari tɛmɛlen n'o bɛnna janvier kalo tile 11 ma san 2026 sɔgɔmada nɛgɛ hilihalaw kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ u kɔni nana ni ka taa bɛn usine in ka ko kura nin kun t'a siɲɛ fɔlɔ ye siɲɛ fɔlɔ fana bɔla ka kɛ tarata don dɔ fɛ juillet kalo dɔ tile gale san 2025 n'i ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye usine ye a bɛ Kayi région de kɔnɔ min ye Bafulabe cercle ye a b'o de kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ fana a ka baara ɲɛsin bɛ fɛn min ma o de ye karodilan ye laso fo ka taa se carbonate de calcium ma n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye minitigiw ye laso a bɛ dilan waasa olu ka se k'o maa ma ko dilan ni a ye wa n'i y'a lajɛ fana min ye nin bingaliko fɔlɔ n'o kɛla ka bɛn tarata dɔ ma juillet kalo dɔ tile gale san 2025 i b'a ye k'a fɔ o ni bingaliko filanan ye n'o kɛra kununko kari janvier kalo tile 11 san 2026 kalo 7 de donna ani ɲɔgɔn cɛ ko yalima mun de kɛlen bɛ ka jatigɛ wale baara bolo dabaw k'u ɲɛsin an ka opérateur économique ka usine ma dɛ yalima anw ka jamana ɲɛmaaw u tɛ fɛɛrɛ tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka nin usine ninnu ka se ka u makaran wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin baara kolo in kɛlen kɔ karido min ye ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye Ibrahima Diawara ye IB Group o PDG a sɛbɛkɔrɔ kumana a y'a jira k'a fɔ nin y'a siɲɛ filanan ye min ye ni jatigɛ wale baara bolo dabaw ye n'o ye terroristes ye u bɛ taa ni ka taa dantɛmɛ wale ta ni ka ɲɛsin ale ka usine ma wa a ka san yirika baara ka se k'o bɛɛ lajɛlen kɛ gansanwale ye ten nin bɛ kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ fana ni ka a lasegin kɔ maa minnu b'a la ka baara
baara kɛ yen nin b'olu fana ka baara ni ka baarandanya bawo min hali n'a kɛra waati ye u n'o kɛ u sigilen don n'i t'a la ka baara kɛ usine t'a la ka baara kɛ yalima e bɛ sara cogo di a bɛ gɛlɛya baarandanya kɛlɛli o hakilina minnu bɛ jamana marabaaw la wa nin y'a baara dɔ ko ni a magarali a kologiriya yɔrɔ dɔ fana ye usinitigiw o mana kɛ Mali fan o fan fɛ ka se k'u ka usines ni ka se k'a lakana k'a matarafa n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye ni binganni walew ye u kɔni kɛlen bɛ k'a ta ka ɲɛsin société minnu ma jamana ta ani kɛnyɛrɛ yew n'u bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka senkɔrɔma cɛ cogo min na waasa min ye ni binganni wale ka se ka a dansira la a kana taa a ɲɛ bawo nin baara ninnu ni ninnu tola ka jidi an ka jamana wagande a bɛ lankolonya bawo min ye nafolo ye ni usines ka patantu ni impôt o de bɛ kɛ sababu ye ni ka sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ ni usine t'a la ka baara kɛ yalima baarandanya o kɛlɛli o bɛ kɛ gɛlɛya belebele denmisɛnninkaw caman bɛ olu na sigi k'u tɛgɛ fila da u sen kan wa jamana yɛrɛ tɔ a na nɔɔni ka taa fɛ nin ko sɛbɛn min y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamane Touré a ka fasiri i cɔn kɛ n ka Tezara premier furu kɛ hakili lafiya ka segin ka na ni galabu kura ye o bɛɛ Bouakari n bala cogo bɛ di dɛ karamɔgɔ waati wɛrɛ n taara n nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la siga t'o la n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko arc-en-ciel la arc-en-ciel Amadu Sidibe fulakɛ nin y'a ka fasiri ye a ko min ye faso Maliba ye an bɛ san kura min kɔnɔ n'o ye san 2026 ye min ye kuranko ye o de kan ka ta ni k'o yanga gɛlɛya wɛrɛw bɛ jamana seleke 4 kɔnɔ nka kuranko fura ka ɲini o la 2025 i b'a ye k'a fɔ anw ye gɛlɛya ni binga wuli caman kɛ a kɔnɔna na ani min ye fasiriba ka fɔ ye n'o de ye Amadu Sidibe arc-en-ciel kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ min ye larukan caman ye o kɔni dila jamanadenw ma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ i b'a ye k'a fɔ a caman bɛ o ma bɔ a sira fɛ wa caman bɛ yen a ma sira sɔrɔ dɛ bawo n'i y'a lajɛ an ka faaba kɔnɔna sigi kin minnu bɛ yen kin caman bɛ yen fo ka taa se jamana yɛrɛ marabolo caman bɛ yen o sigidaw ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ dibi la dɔw yɛrɛ t'u ka dibi yɛrɛ waati dɔn n'i ye ko in da k'a lajɛ min ye an ka tɔrɔmɔɲɔ min n'a fɔra k'an k'o sara i b'a ye k'a fɔ o baaraw bolodala o bɛ fɔ waati min na ni ka tila k'a waleyali daminɛ i b'a ye k'a fɔ caman ye ɲin sigi ɲɔgɔn kan min ye kunnafoniw ni taabolow ye u ɲɛfɔliw ta la ka o sɛgɛrɛ min kɛ i b'a ye bɛɛ lajɛlen tilala ka sɔn a ma ko nka ko san saba laban in na dɛ i b'a ye k'a fɔ min ye kuranko yɛrɛ de a bɛ bisi basa la a bɛ dibi kɔnɔna na min ye ɲɛmaya bulon ye minisiriso min bɛ yen ni kuran baarakɛlaw bɛ a ka yamaruya kɔnɔ n'o ye ministère de l'énergie et de l'eau ye n'i y'o lajɛ ale kɔni bɛ wuli ka jɔ ni bɔkabi min na jɔn ko ala k'a kan ka fɛn jira maliyɛnw na 2026 in kɔnɔ an bɛ min faamu wa an bɛɛ lajɛlen dusu bɛ se ka suma cogo min na wa n'i y'a lajɛ ko gɛlɛya min n'o bɛ énergie du Mali yɛrɛ ɲɛmaya bulon n'o y'a direction ye i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya in dɔn gɛlɛya in min ye entreprise in ye i b'a ye k'a fɔ a kɔni a bɛ dingɛ belebele kɔnɔna na dingɛ in k'a fana tɛna se ka kɛ sanga n'a ka waati nafolomugu ka kule ka tani ka d'a ma min ye kuranko ye n'o bɛ se ka kɛ malidenw dususumala ye kuran fana t'a la ka sɔrɔ ko yalima ko nafolo a bɛ minɛ a bɛ taa mini kɔrɔbɔɲɔ minnu bɛ tɛmɛ tigɛla anw ka crédit santaw la Mali Tel walima Orange Mali yalima o tɔrɔmɔɲɔ minnu bɛ ta ka d'u ma a b'a la ka don da jumɛn fɛ dɛ ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ye ko sɛbɛn sɛbɛn na salo ka bɔ arc-en-ciel kɔnɔ Amadu Sidibe a ka fasiri don Bouakari Sidiki ne bɛ n bolo Bouakari don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la dépêche Bouakari nin y'a boli ko siɲɛ 200 siɲɛ 70 ani siɲɛ 3 ye u ye dɔ kɛ maa min ye nin sɛbɛn Bouakari taalen ɲɛfɛ n'a da i tulo kan Bouakari k'a dɔn maa i tɛ se ka taa ka maa min don kana bolifura ta k'a to siga t'a la Bouakari sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ayiwa douanier ye u ka ɲɛmaaso kura inspecteur général Cheikhina Amala Jalo i k'a dɔn fulakɛ kayi fila don n ko kayi fila don ayi an ka taa sa an ka taa n bɛ perepere latigɛ de di awɔ an ka taa a faamulen don bawo ne b'a fɛ ka maa min dufa kɔngɔ i bɛ na ni nin siraw de ye n bɛna ni nin siraw de ye an ka taa Bouakari i k'a dɔn ayiwa min ye fulakɛ Cheikh Amala Jalo douanier ka ɲɛmaa kura Bouakari k'i k'a dɔn a bɔ dugutigi Denbugɔ o ni sigi tɛ bɛn koyi Bouakari k'i k'a dɔn min ye douanier ye u ka baara fanba Bouakari a bɛ kɛ u ni a bɔ transitaires den ni ɲɔgɔn cɛ Bouakari n'a ma ɲɛ k'a fɔ transitaires u n'olu de ka taama se kelen u bɛ ɲɔgɔn dɔnkilida kan mɛn o tuma u ka taama joona ni olu jabala ba sɛgɛrɛ olu jabala
to a de ko la fitram min ye directeur général de la douane waati k'i k'a dɔn a nominé a n'a ka kunda yenga si ma kɔrɔsi ye waati k'i k'a dɔn ɛlɛ n'u y'a kunbɛn ni bonya ni karama ye i k'a dɔn a yɛrɛ jigisigi kuma fɔ u y'a fana jaabi ni jigisigi kuma ye a ko n'i y'a mɛn douanier n'i y'a mɛn douanier ka baara i k'a dɔn sɔrɔ don ka bila jamana wande kɔnɔ maa min y'o baara kɛ ɲɔgɔn kunbaba ye o ye n k'i ɲininka ayiwa fitaramu ye o kuma ale nakun tɛ dɔwɛrɛ ka kow jɛya dibi t'a la nkalon t'a la namara t'a la u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa jɛlenya na i n'a fɔ u bɛ deli k'a kɛ kɛcogo min na Bouakari bɛɛ lajɛlen k'i kɔnɔ jɛya n'o kɛra olu b'a dabɔ nafa min kama u na dɔ sɔrɔ jamana o niyɔrɔ fana u na sɔrɔ min ye ayiwa fitaramu a ɲɛma n'o ye transitaire ye a ko jɔn la douanier ɲɛma e yɛrɛ k'i sogo doni ka na anw ka yɔrɔ la nin jan b'an na koyi ɛlɛ ni i ye min ni min fɔ an sɔnna a ma koyi kabini diɲɛ kunun ko anw ni aw de bɛ baara kɛ an ka taabolo ye kelen ye an bɛ fa kelen ba kelen min ye doni min dalen don douanier so kunna anw y'a dɔn jamana fɛ wa a nafa bɛ ayiwa Mali bɛɛ de kan anw yɛrɛ b'o o nafa kɔnɔ koyi o tuma fana b'an kɔnɔ jɛya min ye dɛmɛ ye hakilina i k'a dɔn a kana kɛ fankelen vaari de ye min kɔni ye anw b'an kɔnɔ jɛya fana k'a kɔnɔ jɛya ye directeur n'o kɛra i k'a dɔn jamana ka nafa i k'a dɔn o bɛ sinsin min kɔni ye gɛlɛyaw ye min ye a bɔ fɔ ɲɔgɔnkow ye an k'olu dɔw fɔ ɲɔgɔn ye o de ye n'an ka minɛnw sera douanier la ɛlɛ ni a bɛ waati jan minnu kɛ k'a sɔrɔ dossier ma ɲɛnabɔ o ka dabila a ka teliya joona joona n'a teliyara o bɛ kɛ anw ma nafa ye o bɛ kɛ jamana ma nafa ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la dépêche kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra la ayi e bɛ ka ne tɛgɛ kɔnɔ la fɛn tɛ n bolo koyi awɔ n bɛna f'i ye de ko Barça mun Barça a b'u kɔnɔ ko ɲinɛnen don Barça e tɛ sabali walayi tɛ sabali munna Allah Real ni kɔni Real ka ko b'a da anw kɔni ye dakubu ka Real n ko n'an ye ere mɛn équipe la an b'i fa de kurun ɲɛ kelen don u taara kelen don u y'u jama ka mankan kɛ ɲɛ fila don ko bɛ ɲɛ bilen bɔ dɔrɔn o fɔra ko u taara filanan kɛ a ko ahan n ko o tuma petit n ko c'est comme ça le jeu ne b'a dɔn a b'a dɔn bon a ye n kɔnɔ Bouakari arbitre y'a da tulu la k'a da jaba la a bɛ fɛ ka namara kɛ wa a y'a bɛɛ kɛ arbitre fɛ walayi maa ma bi balontan dɔn kunun i b'a dɔn balontan den bi la fɛn den bi o programme b'a cogo la le programme continue donc pour rappeler sɔɔni ale bi don sa min ye farikolo ɲɛnajɛ u bɛ n'u sɔɔni d'a kan i k'a dɔn o tɛ repos la bi o bɛ repos la sɛgɛnlafiɲɛbɔ fana ka fisa o Mali éliminé na n'u mana o analyse kɛ k'o fɔ mun analyse y'o ye tugun kana na kɛlɛkɔrɔ foyi lawuliya e bɛ na kuma kɔrɔ jumɛn wuli kana na dɔ fara an ka dusukasi kan dusukasi tɛ yen mais i b'a dɔn jɔ par rapport à la fédération an t'a kɛ Gabon président t'a ɲɔgɔnko ye wa ka fédération ci ka bɔ yen ka san damadɔ kɛ an ka hakili jagabɔ walasa an dusu ka se ka suma n bɛ min f'i ye non Mali balontan tɛ fédération ko ye fédération tɛ jumɛn de don Mali balontan tɛ fédération e yɛrɛ bolo sa problème bɛ min Mali problème c'est une question d'homme d'homme cogo di cogo di maa ko de don cogo di maa de tɛ yen o kuma in bɛ ɲini ka kɛ kuma jɛngɛlen mais je te dis cogo di non ça veut tout dire maa de tɛ yen ministre min kan ka wuli ka jɔ kɛ o ma ɲɛ fédération min kan ka baara kɛ o ma ɲɛ balontanna minnu kan ka baara kɛ o ma ɲɛ min ye entraîneur min kan ka baara maa ko dɔrɔn don n bɛ min f'i ɲɛna problème d'homme ne bɛ min f'i ye min ye fédération ye k'o ci ka san 5 di u ma ministre so min ɲɛsin bɛ balontanko ni a farikolo ɲɛnajɛ ko ninnu ma ale k'i jɔ a jɔyɔrɔ la an ka hakili jagabɔ san 5 bɛ taa kuncɛ yɔrɔ yɔrɔ ni fédération kura sigila e ma se kuma ma hali bi cogo di il faut tout changer ka ministre fana wuli ka bɔ yen tout n ko i m'a ko maa ko don c'est-à-dire tu n'es pas intelligent maa ko dɔrɔn de bɛ yen ayiwa maa ko dɔrɔn de don Mali problème Mali ka balontan maa ko de don n'o tɛ ni jɔnkala dusukasi y'a sɛnɛ na non mais je vais être franc avec toi wari fɛn fɛn bɛ di ninnu ma dɛ o k'a bɛɛ orienté désormais k'a di baskettikɛlaw ma baara banna olu de bɛ k'an dusu suma o cɛman ni musoman n'u mana ni coupe ye u bɛ kɛ finaliste ye u bɛ na deuxième position a ka ɲi o bɛ mɔgɔ lafiya Bouakari il faut être conséquent quand tu mets le paquet tu exiges un résultat o ye diyagoya ye o merci
ne bɛ d'aw ma ballon in kɔni n bɛ min don a la ni kumana Mali bɛ wuli ministre so fo fédération k'a bɛɛ wuli ka bɔ yen il faut balayer l'encadrement il faut tout balayer et reprendre à zéro baraba voir maa min ni maa min bɛ se ka ko in kɛ a ka d'olu ma c'est tout c'est un problème Mali yɛrɛ problème ba ye maa ko dɔrɔn de ye Boubacar k'a dɔn waati dafara n y'a f'i ye pour rappeler k'a tɛna bi u t'u lafiya u t'o dunna Boubacar Sidiki nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin kunnafoni kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 ne bɛ se ka na kumaso kɔnɔ min ye ayiwa bamanankan jɛmukan ye k'o boloda Madani Ture ale bi fɔ ne kɔ donsokɔni na ni Ala jɛna n'a ye sini sɛbɛnkuraw bi bɔ an bɛ ye kɛnɛ kan k'olu fana lakali réali u ka yafa an ma san daminɛ ma halisa wa i fana sa ka kuma de ka ca kojugu wa salama